Biye tarata ye Desamuru kalo tile 17 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabarani so mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati sera. Bakuruba kunnafoniw na État-major général des armées kumara an ka finitigilakaw ka baarakɛta kan karidon an da bɛna don la fo ka taga se an ka kɛnɛya minisiri ni minisiri tɔw ni a baarakɛɲɔgɔnw ye ɲɔgɔn ye min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Kunun tɛnɛ Desamuru kalo tile 16 san 2024 État-major général des armées ye i da don an ka finitigilakaw ka wulikajɔ min ni u y'o kɛ karidon Desamuru kalo tile 15 san 2024 a y'a jira ko an ka finitigilakaw ye tatugu banbanciwale tigilamɔgɔ dɔw la jabali fanfɛla la ko u sera ka tɛgɛ kɛ banbanciwale tigilamɔgɔ maa caman na ani u ka mɔbili min bɛ ni o bɛ wele ko pick-up u sera ka o mɔbili jeni k'a sɔrɔ min ye mansimaminɛw o tun bɛ o kɔnɔna la a y'a jira ko tesit marabolo la min y'an ka finitigilakaw ye ko u sera ka tɛgɛ kɛ u ka mɔbili dɔ la mɔbili min kɔnɔna la esansi fo ka taga se mugujugu olu tun bɛ a kɔnɔna la ani fana a y'a jira ko min ye banbanciwale tigilamɔgɔ maa 3 an ka finitigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ o la a y'a jira ko o don kelen fɛnɛ la Labezanga marabolo la min y'an ka finitigilakaw ye u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka mɔbili dɔ ka o jeni banbanciwale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ la ɲɔnɔ marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɔngo an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka banbanciwale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ ka o dɔ jeni ko an jamanadenw an ka hakililatigɛ sabula ko u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati ka ɲɛ cogoya min na ba Maliba kɔnɔna la malidenw bɛɛ lajɛlen ka lafiya kama. Colonel Assa Bajalo Touré ni ale y'an ka kɛnɛya minisiri ye ale ni a baarakɛɲɔgɔn ni kɛnɛya minisiri kɔrɔw ye barolasigi kɛ a ka yɔrɔ la a ka jɛrɛjɛso min bɛ kunun tɛnɛ Desamuru kalo tile 16 san 2024 yaasa ka se ka kuma État généraux de la santé olu ka lasigi min daminɛra bi an fɛ yan nɔ Desamuru kalo tile 17 n'a kun kan ka cɛ Desamuru kalo tile 19 san 2024 CICB kɔnɔna la u ka nin lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka hakilina ɲumanw di ɲɔgɔn ma nin lasigi tɛmɛcogo ɲuman na cogoya min ani min ye kɛnɛya minisiri kɔrɔ minnu tɛmɛna ka se ka olu ka dɔntaw k'olu dɔn ka fara a yɛrɛ ta kan yaasa an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita ye baara min kalifa ma a ka se ka o baara kɛ ka ɲɛ cogoya min na maliden bɛɛ lajɛlen ka nimisiwasa kama. Kunun tɛnɛ Desamuru kalo tile 16 san 2024 an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ni EDM ɲɛma ani a dɛmɛbagajɛkulu ye ɲɔgɔn ye a ka bɔli kɔfɛ Desamuru kalo tile 5 san 2024 EDM ɲɛmayaso la ka a lajɛ n'a sɔrɔ ni a ye baara min kalifa u ma ni u sera ka o kɛ u ka nin lasigi kɛnɛ kan min ye EDM ɲɛmayasow ye u bɛna baara kɛ cogoya min na u ye o sɛbɛnfura di an ka premier ministre ma an ka premier ministre ye foli ka na se u ma kosɛbɛ sabula a y'a jira ko u ka nin waleya in b'a jira ko ale ye baara min kalifa u ma u bɛna se k'a kɛ wa a y'a jira fana ko u ye nin sɛbɛnfura min di ko a bɛna yira an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita la yaasa u ka se ka hakilina di a ko kan kurantigɛ banbali o ka se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko sabula ko maaw tɛ min kalama ko kurantigɛ in ko o tɛ jagoko dɔrɔn nka ko hali lakanabaliya yɛrɛ a bɛ se fana ka o ɲɔ ɲɛ an ka jamana kɔnɔna la. Karidon Desamuru kalo tile 15 san 2024 an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita ni chinois ka société min bɛna baara kɛ an ka mine Gulamina la ni o ye société chinoise ganfɛn o ɲɛma ye
ɲɔgɔn ye a kɛnɛ kan min ye an ka wariko minisiri an ka ji ni kuranko minisiri fo ka taga se siniwaw ka lasigiden min bɛ ba Maliba kɔnɔna la yan olu tun b'a kɛnɛ kan yaasa ka se ka nin kɛnɛ na ɲɛnamaya cogoya min na nin cakɛda in ɲɛma u bɛna baara min kɛ an ka min nin na a ye o san 5 baara sɛbɛnfura ta k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma ani a ye i da don kabini u ka sigili la nin baara ninnu daminɛ ni bi cɛ u ye baara min kɛ a ye i da don o bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ an ka jamanakuntigi ye folikan na s'u ma kosɛbɛ u ka wulikajɔ la ani a ye laɲini kɛ u fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa min ye nin cakɛda in nafa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a tɔnɔbɔ cogoya min na. Diɲɛ lasigiden minnu bɛ ba Maliba kɔnɔna la olu ka tɔnba ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka kalanyɔrɔ ma ni o bɛ wele ko l'école de la fondation Karma ni o bɛ Jalagun sanfɛ Bamakɔ yan nɔ u ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma o ye sefa wari miliyɔn 2 ye k'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye nin wagati ninnu kɔnɔna la ka kɛ ni ji ye tiɲɛni min don u ka kalanyɔrɔ la ɲinan san kɔnɔna la a kɛnɛ kan Hadi Shebili ni ale ye Palestine lasigiden ye ba Maliba kɔnɔna la ale y'a jira ko nin miliyɔn 2 in u b'a dɔn kosɛbɛ ko a ka dɔgɔ sabula ko ji ye tiɲɛni min don nin kalanyɔrɔ in na ɲinan san kɔnɔna la ko a barika bonyara kosɛbɛ wa a y'a jira ko ni ale ye denmisɛnninw ye nisɔndiya kɔnɔna la ka taa ni kalanyɔrɔ in na yaasa ka se ka kalan sɔrɔ ko a bɛ ale dusukun na ɲagali kosɛbɛ wa a ye folikanba lase an ka kalan minisiri ni o ye Amadu Si Savanɛ o min tun bɛ a kɛnɛ kan ko a bɛ a fo kosɛbɛ a ka yɛrɛmabila la olu dɛmɛli la Amadu Si Savanɛ ni ale ye an ka kalan minisiri ye ale ye folikan lase ninnu ma kosɛbɛ u ka nin dɛmɛ na ka ɲɛsin nin kalanyɔrɔ in ma wa a y'a jira fana ko nin b'a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ u ka jamana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko o nafa ka bon kosɛbɛ. Kati hɛrɛma kɔnɔ fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 4 na tɛnɛndo décembre kalo tile 9 san 2024 u kɛlen kɔ ka tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na u ka larawurili kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn sachet 12 la fo ka taga se furakisɛw ani tablɛti Logicom 1 fo ka taga se BC 3 ani min ye muru 5 ni tenayi 1 u y'o sɔrɔ ni maa ninnu bolo ni wagati in na u bɛ an ka fintigilakaw ka bolo kan yaasa u ni ɲangini min ka kan o ka da u kan. Etienne Fakaba Sisogo ni ale nana janvier kalo tile 25 tɛmɛnen ale ka kiri kɛra kunun tɛnɛ décembre kalo tile 16 san 2024 an ka kiri tigilamɔgɔw y'a jira ko a bɛna san 2 kaso de kɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan ko a bɛna miliyɔn 3 sefa wari la a bɛna o de sara jamana ye amande la a ka lafasalibaga maître Ibrahim Maruf Sako ale y'a jira ko ale jigila tigɛra kosɛbɛ an ka kiri tigilamɔgɔw ka nin hakilina talen na ko sabula ko ale kun bolo ko Etienne Fakaba Sako bɛna labila an ka senamatɔ ɲɛma maa 11 ka labilali kɔfɛ. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na Donald Trump ni ale ye Ameriki jamanakuntigi kura ye ale y'a jira ko a bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa ka kuma Vladimir Putin ani Ukraine jamana ɲɛma Zelensky fɛ yaasa k'u ka fɔ ka bɛn kɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine ani Rusi ni ɲɔgɔn cɛ dan ka se ka sigi u la cogoya min na sabula barolasigi dɔ senfɛ a y'a jira ko n'i sera Ukraine dugu dɔw la k'a bɛ k'i kɔnɔ ko i n'a fɔ maa ma deli ka sigi o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ko ni i y'a dan ale kɔni ma u bɛ fɛɛrɛw kɛ fɛɛrɛ bila sen kan yaasa u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ cogoya min na ka ni kɛlɛ ban ko ale bɛ welewelemadakan min kɛ ka ɲɛsin Ukraine jamana ɲɛmaaw ma o de ye Rusi ye laɲini min kɛ u fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka o laɲiniw sabati yaasa ni kɛlɛ bɛ se ka ban cogoya min na ni jamana fila bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama wa juma tɛmɛnen min ye Rusi jamana ɲɛmaaw ye u ko k'u bɛ folikan lase Donald Trump ma sabula k'a y'a jira ko hakilina min kun bɛ Ukraine na ni o ye ka Ameriki mugujugu ka o ta ka o ci Rusi dugukolo kan ko o tɛ ale fɛla ko ye k'u b'a fo kosɛbɛ a ka o hakilina ɲuman in na Donald Trump a ko don n'a nataw kɔni na ale kɔni ni seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa kɛlɛ min bɛ Ukraine ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka dan soda la cogoya min na. N'an bɔra an bɛ taa Rusi Moscou
Rusi fintigilaka minnu bɛ an fɛ yan nɔ k'an dɛmɛ bamanciwale kɛlɛli la olu ka ɲɛmaa min bɛ Moscou u ka ɲɛmaaw ka laseli y'a jira ko décembre kalo tile 17 san 2024 ko mugu jugu dɔ cili kɛra sababu ye kani a dangan bɔnɛ ani na ni o ye Igor Kirillov ye u y'a jira ko u bɛna sɛgɛsɛgɛliw boloda yaasa maa min kɛra nin waleya cɛjugu in baara kɛli sababu ye tɛgɛ ka se ka da i kan cogoya min na i ni ɲangini min ka kan ka o baara ka o fana da i kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma Ala ka bamanciwale Ala ka o dan sigi ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ni Ala ma an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukuran.